An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen ye. Aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Afrique du Sud jamana kɔfɛ ani Ghana jamana a yirala ka fɔ Mali jamana bɛ jɔyɔrɔ sabanan na sanuba bɛ bɔ jamana min kan nka ko tiɲɛ ye min ye sanu a tɛ ka yeleku malidenw ye. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Kunɲɔgɔn tɛmɛlen kunnafoniba fila binna jamana kɔnɔ la min bɛ tali kɛ duniya keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye olu ka baara bɛna ɲɔngiri ka fara o fɛnɛ kan Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye fanga kura sigi min bɛ wele ko remaniement ministériel la. An sera VOA kɔnɔna la maliden dɔ ma min bɛ wele ko Ali Tunkara ale bɛna jalatigɛli kɛ an ye ni kunnafoniba fila kan. Tunisie jamana kan siya woloma fitinɛ donnen do farafina subsaharien jamanadenw an'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛna nin kunnafoni ninnu de tɛntɛn ka fara kunnafoni misɛnnin wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma nin sangani in kɔnɔ VOA ka Malikura kunnafoni kɛnɛ kan. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a lase aw ma ka fɔ nin waati na aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛn gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye araba ye juillet kalo tile 5 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na Malikura kunkun na ɲɛɲɛ k'u tɛntɛn k'u lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. Sud-Afrique ani Ghana jamana kɔfɛ jateminɛliw y'a yira ka fɔ Mali jamana de bɛ jɔyɔrɔ sabanan na sanuba bɛ bɔ jamana min kan nka a yirala sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ka fɔ ko Mali sanu o tɛ ka yeleku malidenw ye o y'a to barosigiba dɔ o kɛra jamanaw fɛ minnu ni olu ka baara bɛnnen don sanu labaarali ma Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ min daminɛna ntɛnɛndon ni k'a kuncɛ bi araba VOA Banbara ka kunnafoni dila Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ o lajɛrɛ kan an k'o lamɛn. Ni tile saba lajɛba min sigila Bamako yaasa ka hakili jagabɔ kɛ sanuko koɲaw kan jateminɛw y'a yira ka fɔ ko Mali dugujukɔrɔ nafolo ka ca kosɛbɛ Abdoulaye Pona ale ye Mali miniso ɲɛmaaba ye. Ni Afrique jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali a sabanan de min bɛ sanu bɔ kosɛbɛ san o san o sanu bɔ a jɛra o a gwɛra o fɛn o fɛn ye k'a daminɛ tɔni 45 ka taa bila tɔni 70 la an b'o la san o san an bɛ wari min don jamana ka warenden kɔnɔ o bɛ taa fɔ 500 miliyari la a ye fɛn o fɛn bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan ka taa kɔ kan a sira kɛmɛ o sira kɛmɛ sanu bɛɛ 76 taara en termes de création d'emploi fɛn o fɛn miliyɔn tilancɛ sanubɔ in bɛ o lase mɔgɔw ma. Ka kɛɲɛ ni hakilinaw ye a yirala ka fɔ ko bɛɛ n'a ta Mali ko kɔni ma nimisi wasa sɔrɔ fɔlɔ sanuko tɔnɔ bɔli la o kama hakili jagabɔ kɛnɛ min sigilen filɛ fɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen na latigɛ yaasa laɲiniw ka sabati dugujukɔrɔ nafolow baarali la Susuru Dambele minisiriso min ɲɛsilen don dugujukɔrɔ nafolow koɲaw ma o secrétaire général do. Bɛɛ b'a fɔ ko Mali sanu ko a tɛ briller bɛɛ ye donc pour que a bɛ se ka briller davantage bɛɛ ye cogo min na an b'a fɔ min ma gagnant e k'i ta sɔrɔ anw fana k'an ta sɔrɔ jamana k'a ta sɔrɔ tiɲɛ kan a ka tilan ka tiɲɛ k'a fɔ dɔ ka na ka na bɛɛ sama ka bɔ ka taa n'a ye k'a nafaba sɔrɔ ka sɔrɔ k'an bolola sɔn o ka dabila donc pour que an yɛrɛ kan ka nafa min sɔrɔ a la an k'o nafaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ka jira ani minnu bɛ baara kɛ la k'a fɔ nin ye aw ta ye nin ye anw fana ta ye donc puisque sanu ye anw de ta ye a b'anw de ka dugukolo jukɔrɔ donc anw tɛ se k'a to cogo si la kana bɔ a nafa ka caya ka taa kɔfɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. Min ye sanu baarakɛlaw ye minnu kɔnɔ olu ka ɲɛma caman tun bɛ nin kɛnɛ kan u ye wele min bila ka kɛɲɛ n'u ka gɛlɛyaw ye o de ye ko jamana marabagaw k'u sen don sanu bɔcogo baaraw la minindaw la Cɛjɛ Fane ale ye Sadiola sanubɔyɔrɔ secrétaire général ye. Sanu bɛ bɔ a bɛ peser mun bɛ déclarer k'a fɔ ni de bɛ yen nɔ effectivement i b'a sɔrɔ dɔ b'a kan donc ani gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen nɔ o ye raffinage o ye de ka sanu ka a ɲamaɲamaw bɔ a la donc n'o kɛra n'o bɛ kɛ an yɛrɛ fɛ yen nɔ an ka sanu mun bɛ to ɲamaɲamaw bɔlen kɔ a la an b'a dɔn an ye hakɛ min sɔrɔ mais ni sanu bɛ taa raffiner jamana wɛrɛ kan mun bɛ na présenter est-ce que o yɛrɛ de sɔrɔla wa fɛn wɛrɛ bɛ bɔ sanu na mun tɛ sanu dɔrɔn ye zinc bɛ bɔ a la argent bɛ bɔ a la fɛn wɛrɛ bɛ bɔ a la
donc olu bɛɛ bɛ nafa bɛ Mali kan donc n'a bɛ raffinage fɛ yan nɔ an bɛ se k'olu yɛrɛ récupérer olu kɛ fɛn wɛrɛw ye donc o bɛɛ ye nafolo ye mun bɛ se ka jamana taa ɲɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ni jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sanuko baara la o caman bɛ ni lajɛba kɛnɛ kan yaasa ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ sanu o ka yelen bɔ Mali jamana ani jamana wɛrɛw kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako. Kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen ŋunuŋunukanw ni kumakanw yɛlɛnna Mali jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ duniya kelenya tɔnba Nations Unies a ka kɛlɛbolo min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA dan sigili la olu ka baara kan. O nɔgɔnin fɛ furancɛ fanga ye furancɛ fanga yɛrɛ ka fanga yɛlɛma min bɛ wele ko remaniement ministériel. Ali Tunkara ye Maliden ye min sigilen don Bamako ye hakili jagabɔ kɛ nin koba fila kan minnu kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen jamana kɔnɔna la. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Danjogo ale ka kuma baranin na ka bɔ Bamako. N'i y'a MINUSMA jɔyɔrɔ ta lakanako ta fan na a bɛ se k'a fɔ ko kɔlɔlɔ man ca sabu ale tun tɛ yan ko ka jatigi warikɛlaw kɛlɛ diinɛ tɔgɔ la nka min ye a ye baara min boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛlɛ bɛ yɔrɔ min kan Mali kɔnɔ kuran fan fɛ ka taa se camancɛ mara ma o baara ninnu nɔra bila olu na kɛ sababu ye ka kɛ kɔlɔlɔw ye jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanaden minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na. An y'a ye k'a fɔ tile kelen o kɔfɛ gouvernement yɛlɛma o fana kɛra e ka jateminɛ o ye mun de ye o kan. Gouvernement yɛlɛma min kɛra tile fila in na Mali kɔnɔ yan a balila maa caman na ka kɛ nin waati na nka yɛlɛmali ɲɛnama balila maaw la nka a waati de balila maaw la n'i y'a ta a bɛ se ka fɛn damadɔ de ta nin yɛlɛmali kɔnɔna la o fɛn dɔ ye min ye i b'a ye fɛn min ye tɔn ye ko M5 n'o kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaa Ibrahima Bubakar Keyita ka fanga ka dɔn galama na o maa ninnu fɛkɛra gouvernement yɛlɛma in kɔnɔ kosɛbɛ mɛ a bɛ se ka fɔ o la k'a fɔ ko Mali kalifilen bɛ sɔrɔdasi minnu ma bi u b'a fɛ sini ma sini u kana dulon mɔgɔ si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kɛra sababu ye n'olu yɛrɛ ye fanga sɔrɔ n'o ye M5 maaw ye o bɛ fama kɔnɔna la ka min ye gouvernement yɛrɛ tulomaw ye i b'a ye k'a fɔ ko se ma kɛ olu ma o bɛ se ka to maa bɛ ɲininka hakilila dɔ la n'a sɔrɔ yɛlɛmali yalima kɛra ka se ka jaabi caman de sɔrɔ wa walima yɛlɛmali kɛra dɔrɔn ka maa dɔw de sen bɔ kow la a kɛra sababu ye maa caman bɛ k'i ɲininka o la sabu n'a sɔrɔ ko baara bɛ ɲa cogo min don ko don hali maa min kɛra sababu ye ka ni yɛlɛmali ye n'o ye sɔrɔdasiw ye olu bɛɛ kan ka sen sɔrɔ yɛlɛmali n'a sɔrɔ ka baara kɛcogo ma jamana marabaa kun fa. Mohamed Danjogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Kunun tarata Algérie ani Espagne jamana ye bataki dɔ labɔ bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u sera k'u tigɛ kɛ jɛkulu dɔ la jɛkulu min ni ale ka baara tun bɛnnen don farafina ani taamadenw minnu bɛ taa senamata sira fɛ olu latɛmɛli kan ka taa Espagne jamana kan a maa fanba a yirala k'a fɔ ko Syrie jamanadenw ani Algérie jamanadenw de don Mohamed Touré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington. Jamana ko kan kojugubakɛlaw ka jɛkulu dɔ min ye Syrie ni Algérie jamanadenw lase farajɛ jamana kelenya tɔn kɔnɔ o tiɲɛna a ɲɛmɔgɔba tun bɛ ka bɔ Libi ni Espagne a tun bɛ nin kulu labɛnw ye Sudan, Liberia ani Algérie jamanaw na polisiw y'o fɔ u ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ mɔgɔ 15 minɛna Espagne woroduguyan fan fɛ o baara ni sen fɛ min kɛra farajɛ kelenya tɔn ka lakanamaw fɛ Europol o ni Allemagne jamana ni Norvège jamana ɲɛmɔgɔw ka jɛ ka fɔ ye u maa 13 bilala donatɛmɛ kaso la sɛgɛsɛgɛliw nin m'a jira ko nin jɛkulu nin n'o fana tun bɛ dɔrɔgu o ni marifa feere la o nana ni mɔgɔ 200 ni kɔ ye ka na Espagne ka bɔ Algérie kurunteliyabaw la ni u bolibagaw ye marifatigi ye u bɛ yɔrɔ dɔrɔmɛ 3,000 fo 20,000 minɛ cɛ kelen o kelen la Méditerranée kɔgɔji tigɛcogo la polisiw y'o fɔ a tɔn nin y'a janto Syrie jamanadenw la minnu b'a fɛ ka se farajɛ jamana na n'o ye Europe u ka jamana na k'u ka sɛbɛn o ni wali jamana doni sɛbɛn n'o ye nanzarakan la visa di u ma walasa u ka tɛmɛ Libi fɛ Sudan walima Liban fɛ u kɔfɛ ka taa Algérie. Ka da ni fɛnɛ kan an bɛ taa Tunisie jamana kan bawo siya woloma fitinɛ o donnen don Tunisie jamana ɲɛmɔgɔw ani u ka jamanadenw ni farafina subsaharien jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ a yirala kunnafoniw kɔnɔ bi araba k'a fɔ k'a ka ca ni farafina subsaharien jamanaden mɔgɔ caman ye minnu ni olu bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ Tunisie jamana kan Moribo Dambele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington.
mankan minnu kɛra tarata don tile laban na polisiw ye mɔgɔ caaman minɛ ani ka dɔw gɛn ka taa fo libi jamana dancɛ la ni a bɛ kilomɛtiri 300 bɔ baɲumankɛtɔn dɔ ni ale bɛ adamadenya hakɛw lafasali kan ale ka sereyali la mankan laban minnu kɛra tunisi mɔgɔ dɔ ni san 41 don ale ka janaja kɔfɛ ni ani kɛnɛ karaba bɔra la tɛnɛndon u ni tungaladen dɔw ka mankan senfɛ o nana ni sigalamɔgɔ 3 minɛni ye minnu bɛ bɔ Cameroun jamana la dugumɔgɔ caaman de y'u fara ɲɔgɔn kan tarata don bɛdaw kɔnɔna la tile laban na ko fo dunan minnu bɛ yen ni u ka sɛbɛn ma dafa AFP ka sɛgɛsɛgɛli la ko olu ka bɔ jamana kɔnɔna la dɔw ye sira datugu ani ka tasuma wuli pinɛ la bɛda kɔnɔna la y'a dɔw minnu bilala bɔlɔlɔ sira kan i bɛ polisilakaw ye minnu bɛ tunga duguma tagalaw gɛn ka bɔ u ka so kɔnɔna la dugulamɔgɔw ka tɛgɛrɛ fɔ o jukɔrɔla la yanni ka sɔrɔ k'u don mobili kɔnɔ ka taga n'u ye Sahɛb Trottoir ni ale ye baɲumankɛtɔn u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ Lazare Nejid ni ale bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ la y'a yira k'a fɔ ko ni kɛnɛyaso ye tungaladen mɔgɔ 30 ka taa se 40 ma minnu jogilen k'u y'o de sɔrɔ musow b'u la denmisɛnninw b'u la a y'a fara kan k'a fɔ ko caaman kɔni farala terasi kunna dugukolo jalan kan dɔw yɛrɛ a bɛ komi u jogura ni muru ye An bɛ taa ni kunnafoniw ye Congo RDC jamana kan Kinshasa ye laseliw kɛ kunu tarata k'a fɔ ko u ka cidenya gafe min ni o labilalen don bɛn ni kelenya bolo ma min bɛ tali kɛ u ka wulikajɔ n'u ka sen doni na Nazarala ka ɲɛnajɛba min bɛ wele ko Jeu de la Francophonie n'a ka kan ka kɛ juillet kalo tile 28 ne ka kuncɛ août kalo tile 6 la kunnafoniw binnen kɔfɛ Congo RDC jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko u sen tɛna ye o la hakililajigila fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛkɛla ani seko ni dɔnko baarakɛlaw ye o denmisɛn sifin mɔgɔ 300 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɔra jamana 40 ɲɔgɔn kan bɛna sɔrɔli kɛ nin ɲɛnajɛ in na Shin jamana kan sanjiba dɔ ye tiɲɛni kɛ u ka jamana kɔnɔ min kunnafoni lasera bi araba sɔgɔma a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 15 ɲɔgɔn de bɛ minnu fatura min kɛra Shin jamana worodugu yanfan ka taa Kilebi yanfanfɛla la ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni ye ni kunnafoni laban minnu bɛ bin a yirala o sen kelen fɛ fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye u ka waati yɛrɛ cogoya ye n'o bɛ wele ko condition météorologique y'a yira k'a fɔ ko tile damadɔ laban minnu bɛ nale kunɲɔgɔn laban in kɔnɔ sanji ka tiɲɛni ko dɔ bɛna sɔn ka fara o kan mɔgɔ miliyɔn 31 ɲɔgɔn bɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔw bila ni waati in na VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw a y'aw bisimila ko kura an b'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka radio fiɲɛsiraw la nin waati in na k'a ka malikura kunnafoniw lamɛn Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Buguni aw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 fiɲɛsira fɛ Yuwaru olu bɛ se k'a na sɔrɔ radio Dunuya ka 101.2 Koro ani Bayangara radio Orona 93.2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye Tumutu 93 Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 ye aw bɛ se k'an na sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ nin waati in na ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa ni kunnafoniw ye Ukraine jamana kan a yirala k'a fɔ Ukraine jamana ani Rusila jamana filaw bɛ ka jalaki bi ɲɔgɔn kan ka kɛ ni wulikajɔ hakilina fɛrɛ dɔw ye ko min bɛna kɛ walasa ko ka se ka diɲɛ mugujuguba o bɛ bila so min kɔnɔ n'a bɛ wele ko centrale nucléaire du monde ko ka o yɔrɔ kofɔlen in furu Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington
a bolofara fila sima dalilu di minnu b'u ka fɔtaw sinsin. Zaporizhzhia nucléaire sɛnɛyɔrɔ bɛ Ukraine saheli kɔrɔn fɛ a minɛna Rusiw sɔrɔ a su fɛ. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye gundo lakanabagaw ka seereya sɛbɛn kunnafoni fɔ. A y'a jira ko Rusi sɔrɔdasiw ye fɛn minnu bɛ i n'a fɔ binganikɛlaw mugu pɛrɛnta olu bila fɛn dilanlen yɔrɔ caman sanfɛ. A y'a jira fana ko ni fɛn ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛmada siri fɛn galontigɛlenw dɔw kan. Rusi jamana na Kremlin ka kumalasela n'o ye Dmitry Peskov y'a jira arabadon ko Moscou b'a seko bɛɛ kɛ walasa ka bagabagaliba kunbɛn ka bɔ Ukraine. Ko nin bɛ ka jɔrɔ kosɛbɛ. Bagabagaliw bɛ Kiev fanga fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka balawu lase mɔgɔw ma. A y'o fɔ kunnafoni sɛbɛndila dɔ ka ɲiningali jaabi la min kɛra kuran sɛnɛyɔrɔ nin kan. Duniya ka fiɲɛ jugu n'o ye atomiki fanga o baarada n'a bɛ wele ko IAEA ye famaw sigi Rusila jamana ka nucléaire sɛnɛyɔrɔ min bɛ baara la hali bi a ka Ukraine baarakɛlaw fɛ. OIEA n'o y'a jɛkulu tɔgɔ ye nanzarakan na o ɲɛmɔgɔba Rafael Mariano Grossi y'a jira ka sɛgɛsɛgɛli laban minnu kɛra nucléaire sɛnɛyɔrɔ nin na o b'a jira ko minɛnko baara si ma kɛ nka an bɛ to an ɲɛna kosɛbɛ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Israel jamana kan u ka jamana finitigiw ye laseli kɛ bi araba sɔgɔma k'a fɔ ko u ka dangarili wale min ni o tun bɛ senna Cisjordani kun cɛra. Dangarili min kɛra sababu ye ka Palestine jamanaden mɔgɔ 12 ni bɔnɛ ka fara Israel jamana finitigi kelen kan. Wulikajɔ min ni a dangarili baaraw daminɛna kabiri ntɛnɛn don. Moribo Dambele, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Ni larawuli baara in ni saradasu caman de tun b'a la ani u ka droniw fana ye wulikajɔ k'a la ni bulldozɛriw kun dabɔlen do Jenin dugu de kama ni ale bɛ Cisjordani kaɲagayan fan na ni Palestine ka maramafɛntigi jɛkulu caman bɛ yen. Palestiniyɛn mɔgɔ caman de bɛ u ka forow makasi la ni wagatinin na Jenin ka sababuya kɛ waleya mun kɛ o senfɛ ni u ye marifa ci sanfɛla la ani jamakulu ye welewele da ko n'an ni ani an joli ko an b'an yɛrɛ di i kama ka kɛ furesu ye. Ni balawu ninnu kɔnɔna la Palestiniyɛn dɔ ale ye Israeliyɛn mɔgɔ 7 jogi taratadon Tel Aviv a ka mobili funu ka don jama cɛ la ani ka muru turu dɔ la yanni sigida mɔgɔ dɔ ni maramafɛn tun b'o bolo o fana ka dankari a nin na. Sufɛla fɛ Israel wulila ka sanfɛmugu kɛriw kɛ Gaza kɔnɔna la ni ale bɛ koronin kɔnɔna la ni jaabili min kɛra ka ɲɛsin u ka gɛlɛ minnu cira a ma piripirilatigɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ sara ni sen fɛ. Wagati min na sardasulakaw b'u senbɔ Jenin i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bolila kɛlɛ ɲɛ ni a yɔrɔ falen don kosɛbɛ sisi de kɔni tun bɛ yen k'a sababuya kɛ ni wulikajɔ min kɛra a yɔrɔ la ni a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 3,000 o de b'a kɛnɛ kan. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ye ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ 4 bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o ɲɛnamayali don tun ye kunun ye n'o bɛ n'a tarata ma juillet kalo tile 4 san 2023 ni a bɛ wele ngilɛkan na ko 4th of July. Malidenw ani ka fara farafina gunkanadenw ka minnu sigilen do Detroit, Michigan olu ye a ɲɛnamaya kɛnɛ denfaya o tun bɛ Mali bolo. VOA Bambara ka bi kɛrɛn kɔnɔ an wulila ka se u ma an ye kunnafoni minnu sɔrɔ kɛnɛ kan ye an k'o lamɛn.
kɛ ni Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye min kɛra juillet kalo san 1776 4 July ye o don ɲɛnamayali don dɔ ye min bɛ kɛ Ameriki jamanadenw fɛ Ameriki jamana kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Ameriki jamana kɔfɛla ma. Kunu juillet kalo tile 4 san 2023 o tun y'o don dɔ ye. A ɲɛnajɛ bɛ kɛ farafina gunkana jamanadenw fɛnɛ fɛ i n'a fɔ Ameriki yɛrɛ wolodenw b'a kɛ cogo min na. O de kama ɲina Michigan ni mara kɔnɔ farafin minnu sigilen bɛ yen bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni mairie ka yamaruya ye ka don ɲɛnamaya min kɛra parki belebele dɔ kɔnɔna la Detroit maire ale ka yamaruya kɔnɔ. Farafina gunkana seleke naani jamanaden bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan min bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen tara k'a di Mali jamanadenw ma. O kama VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɔnɔ an sera Detroit Michigan. Maliden minnu sigilen don Detroit Michigan olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ Siriman Siribe ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. Malien ka président do ka bɔ Detroit Michigan. Généralement depuis Covid kɛra an y'a lajɔ mais ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ bada la tan tɔ o nana ka a bonya da k'a di Mali fɛnɛ ma ni y'o siɲɛ fɔlɔ ye o fɛnɛ bɛɛ b'a yira Mali bɛ sira min kan ka di Africains ye kosɛbɛ donc o de don ni kɔni an bɛ ko Riverside b'a fɔ a ma ka ɲɛsin Canada ma ni y'o siɲɛ fɔlɔ ye sinon sani Covid ka kɛ an kun bɛ to k'a kɛ kuma bɛɛ le 4 juillet bon n'an b'a ale fɛnk'o kɛ an fɛnɛ seulement an b'an profiter comme Maliens éparpillés bɛ yan bɛɛ État bɛɛ ma bɛɛ bɛ n'i sen jɔ yan an bɛ Malien dumuniw tobi. Lamine Kuyate ale ye Maliden dɔ ye min fana sigilen don Detroit Michigan ko k'a koɲɛ kɛra lawasa ye. An bɛɛ bɛ parc la yan bi communauté africaine bɛɛ bɛ yan Sénégalais bɛ yan Guinéens bɛ yan Maliens bɛ yan Nigériens bɛ yan Gambiens bɛ yan Mauritaniens bɛ yan Nigériens bɛ yan Afrique communauté bɛɛ de bɛ parc kɔnɔ yan alhamdulilayi la musique duman bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ ɲagadelen don vraiment mɔgɔ minnu y'a initiative ta an b'u fo k'u barikada surtout ka bɛn fête d'indépendance ma n'o ye Amérique 4 July ye alhamdulilayi vraiment ça va tulonkɛw bɛ ka kɛ tulo ni yɛlɛ a lawasa kɔnɔna la nisɔndiya la an bɛ Ala fo k'a barikada vraiment merci. Imam Ustaz Samura lakodɔnnenba don farafina gunkana denw ka kulu kɔnɔ Detroit fɛnɛ y'a ka seereyaw di an ma. An n'an ka ɲɛmaa bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Siriman Sidibe ka da ka cɛsiri kan bɛɛ sela ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛnɛ min kan nin kɛnɛ in b'an fana hakili jigi an ka yɛrɛmahɔrɔnya la an ka autorité n'o ye Mali autorité o kɛlen don ka jɔda min ta yɛrɛmahɔrɔnya sira min ta vraiment an fana filɛ o kɛnɛ dɔ de kan Amérique yan bi don in na o tuma na bɛɛ lajɛlen bɔla africain bɛɛ lajɛlen bɔla ka nin kɛnɛ in magɛn wa Mali bɛ kɛnɛ in kan ni kɔrɔta ni bonya ni karama ye bawo ka da kan bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bonyana kɛnɛ in kan donc tuma na nin bɛ mun fɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan nin kofɔ fara ɲɔgɔn kan fana bɛ mun fɔ o bɛ fanga de kofɔ donc n'aw farala ɲɔgɔn kan a bɛ barika sɔrɔ n'a ye barika sɔrɔ ɲɛta bɛ na a ka kɛwalew la an filɛ o kɛnɛ in kan an b'o duwawu kelen fana ɲɛsin an ka jamana fana ma. An ye min sɔrɔ VOA Bambara ka gɛrɛn kɔnɔ k'a lase aw ma o de tun ye nin ye. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 01 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ekɔlidenw fana bɛ ka wuli kɛrɛfɛlaw la cɛ kuma caman caman ko kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ. Foyi tɛ ka ɲɛnabɔ. A bɛ ne kɔnɔ k'olu ka gɛrɛw fana banna. O tɛ ban fo ka taa diɲɛ ban. Cɛ Mali kan o tuma Mali kalanko bɛ ne ye jamana o jamana ye télé la ne ye Guinéens ye olu ka tenini walahi dulɔkini ye jɛmani ye tafini ye bulalamanin ye walima jepuni ye bulalama ye kulusini ye bulalama ye cɛmaninw bɛɛ la diɲɛlatigɛ maa bɛɛ ka écoliden ye ko kɛ ni Maliyɛn ta ye. Organisé hali Abidjan. Wa kalabilatini de b'u bɛɛ kan k'a sɔrɔ a compléni yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1500 ka san kɔnɔ i b'o den fila tigɛ wuladanin fɛ n'i ye min ko n'o jara i b'o dɔn i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nka anw da kɔmatakisi bɛ taa donso fini ɲɛ koyokoyolen dɔ dilan ka t'o di denmuso ma i bɛ jateminɛ kɛ koyi
u to ka taa ka zone na yan u bɛ to ka taa kɛ ne y'u la kɔrɔsi ko hali Abidjan yɛrɛ olu fana t'a cɛ kan olu ka teni bɛɛ ye kelen depuis a tɔgɔ de Layi Seku Umaru tali ka tile o fini minnu kun bɛ yen nɔ n'o kun bɛ di u ka kɛlɛkɛdenw ma dɛ o de bɛ ka dilan Mali lakɔlidenw ye halisa. ma ko kelen na kɔrɔsi c'est vrai e ma kalan ne ma kalan ne ye paranti ye yɔrɔ jɔsi la mais cɛ an fana niveau ka ɲi ne ekɔliden dɔw ye dɛ. n ko ne bɛ min dɔn lakɔli mɛtiri dɔw t'a dɔn. n ko kɔsa ne na dɔ ye to bulon kɔnɔ a ɲininkara ko qu'en pensez-vous ko nous qu'en pensons ne y'o lamɛn dɔrɔn dɔ y'a kɔrɔ fɔ ne yɛlɛla n baji kɔnɔ ye kɔnɔ kun bɛ k'an dimi a don a bɛ maa kɔnɔ dimi niveau 0 hali bi bon c'est-à-dire a yɛrɛ b'an kɔnɔ ko président kura sigilen fana ko kow bɛna walawala mais dɔw fana bɛ k'a fɔ ko non k'a sigi tuma don k'an ka temps d'a ma ka jamana réorganiser wa k'a kɛ cogo di ko k'a fɛsɛfɛsɛ bon cɛ ze tɛ ka circuler an ka ɲɔgɔn kan dabila wari tunna mɔgɔw la yɛrɛ de ze misɛnnin yɛrɛ de tunna maliyɛnw na. ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. halisa sedantolantan ko don a farafina ɲɔgɔndanba dɔ bɛ senna Marɔk jamana kan kabini juin kalo tɛmɛnen tile 24 a bɛ kuncɛ ni juillet kalo in tile 8 nata a ɲɔgɔndan tɔgɔ CAN U23 farafina sedantolantan cɛmannu don minnu si ma tɛmɛ san 23 kan ɲɔgɔndan in bɛ olu de kofɔ jamana segi de uniyɔrɔ t'a la Mali b'a kɛnɛ kan kunu tarata juillet kalo in tile 4 san 2023 Mali bina demi-finale la Marɔk ɲɛkɔrɔ tiro but la Marɔk celu 4 celu 3 kɛra Mali ta ye o y'a sɔrɔ waati kofɔlen banna 120 simasisi la filanin bin celu 2 fan 2 bɛ fɛ kow ma tiɲɛ fɔlɔ Mali fan fɛ bari sabu jɔyɔrɔ sabanan ɲɔgɔndan bɛ yen Lagini ni Mali de b'o tan sinikɛnɛ juma juillet kalo tile 7 san 2023 o jamana fila la min mana sebaya sɔrɔ o bɛ fara Egypte ni Marɔk kan ka farafina jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques kɛnɛ kan san wɛrɛ 2024 Paris Fransikaw fɛ yen jamana min mana bin ninnu fila la Lagini ni Mali o ni Asie gun jamana kelen bɛ ɲɔgɔndan dɔ tan n'an ko barrage o seba fana b'a niyɔrɔ ta Paris Jeux olympiques janjo kɛnɛ kan san wɛrɛ Aluba Dara Diallo Konti Mali degeli karamɔgɔ n'a ka cɛdenw ka laɲini kɔni ye de ka ye Paris kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ u bina Marɔk ɲɛkɔrɔ kunu demi-finale la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin kun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn bɛɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. ayiwa an balimaw an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma k'a fɔ an ye min sɔrɔ bi VOA Bambara ka Malikura kunnafoni kɔnɔ k'a lase aw ma o de tun ye nin ye jɛmukan labɛnna Sekaw ka cɛjan Sɛki Cero fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Justin bolo a lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.